ni laseli ninnu dara Alliance des États du Sahel jamanaw ka kulu sigilenw kan fɛ minnu fangaw jagoya minɛna sɔrɔdasiw ka fangadafiriw senfɛ n'a jamana fangaw bɛ sɔrɔdasiw bolo an bɛ don min na iko bi ne u ye a danatigɛ ka dansigi kɛ u ka tɔndenya la farafina tilebiyan fanfɛla keleya tɔnba CEDEAO la minnu tun ye latigɛw kɛ k'a fɔ u ka dankariliw la Mohamed Bazoum ka fanga la juillet kalo tile 27 san 2023 waati kɔfɛ ko u bɛna sɔrɔdasiw bila ka taa fanga jagoya bɔ u bolo ne k'a lasegi Bazoum ma arabadon na jamana saba ninnu ka kɛlɛmasasow ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔnnajɛrɛw senfɛ ɲame u ye laseli kɛ AES ka dansogokɛlaw kɛlɛlikulu sigiliw kan min ka kan ka baara daminɛ teliya la yaasa ka se ka lakana ɲumanw sabati u ka jɛ ka sigidaw kɔnɔna la Général Moussa Salawu Barmu Niger chef d'état-major ka laseliw la kunnafoni bataki kɔnɔna na min labilala jama ye lakanakɛkulu in ka baarabolow sigili cogoyaw ma perepere latigɛ u fɛ an dalen bɛ a la k'a fɔ an jamana saba ninnu ka fangaw faralen ɲɔgɔn kan bɛna kɛ sababu ye ka lakana sabati Général Barmu k'a fɔ la a ye a yira fɛnɛ k'a fɔ ko armée saba ninnu bɛnna a kan ka taabolo dɔw bila sen kan yaasa ka u ka hakilina siraw bɔ ka kɛɲɛ ni lakana ye AES sigidaw kɔnɔna la. Le travail interactif des experts